Bon, an ta bɛ wele cogo min na an b'o fɔ mais laɲini ye min ye n bɛ tila k'o fɔ ka d'a kan. Ok, problème t'a la, an ka taga n'a ye. Janvier an ta bɛ wele ko binawule. Binawule. I ɲɛ b'a la. Donc an ka kalo la, voilà, farafin kalo la n'i bɛ janvier fɔ i b'a fɔ ko binawule. O ye binawule. Ok. Février o ye kongogwɛ. Kongogwɛ. Ouais. Ok, février. Bon, ɲɛfɔli la ye u y'a yira i n'a fɔ février i b'a ye yiri filaburu bɛ to ka bin. Donc Congo bɛ kɛ o de ye kongogwɛ. Voilà. Ouais, ouais. Donc mars o ye kongodibi ye. Kongodibi, mars. Ouais, mars kongodibi. Ouais. Donc avril o ye taraba ye. Taraba. Maintenant mai o ye dabata ye. Dabata. On suppose que mɔgɔw bɛ daba ta ka sɛnɛ daminɛ mois de mai. Ouais, ouais, ouais. Donc dabata kalo. Ouais. Ouais, ouais. Donc o ye dabata ye. Maintenant juin o ye wasiwara ye. Wasiwara. Juillet o ye karifo ye. Karifo. Août o ye dababila ye. Dababila. Comme sɛnɛ ban wagati. Ouais, dababa, ouais, sɛnɛ ban wagati. Donc septembre o ye tulafin. Octobre o ye komiti ye. Novembre o ye nɛnɛba ye. Décembre o ye kolenkolen ye. Kolenkolen. Donc nin ye kalo wele cogo ye. Bon komi nin ma don école papier la fɔlɔ hali bamanankan kalannaw bɛ min fɔ o ye janvier kalo octobre kalo ni tile hakɛ. C'est vrai o b'o de fɔ. Donc mɔgɔ bɛ se ka continuer ni o ye. Bon nin fana bɛ hali a bɛ réseau sanfɛ a bɛ Google sanfɛ a bɛ fan bɛɛ i bɛ se k'a kalan fana k'a dɔn. Donc n'an y'an ka kanw don an ka école la an ka mois wele cogo an b'o fana fɔ an ka denw ye. N'i y'a fɔ dɔrɔn janvier bɛ wele ko binawulen a banna siɲɛ kelen o y'a bannen. Binawulen tile 50 tile 30. Voilà ou bien binawulen tile 16nan. Parce que an b'o de la bi o. Voilà. Bi ye binawulen tile 16nan. San 2025. A banna. Ouais, ouais, ouais. Voilà, bɛɛ ka mois wele cogo b'i bolo. Bɛɛ dɔw bɛ ɲɔgɔn ka mois wele cogo ta. A bɛ n'a fɔ sisan n'i ye don wele cogo la français la olu ko ko lundi. Mais anglais b'a fɔ cogo di? Monday. Monday, ouais, Monday, ouais. Espagnol b'a fɔ cogo di? Lunes. Lunes. Bon, n'i ye lunes lajɛ, lunes ça vient de luna. Lundi ça vient de luna et dies. Dies ça veut dire jour. Donc luna qui veut dire lune. Donc lundi le jour de la planète lune. Ouais. Mais n'i y'a ye k'an sape k'o fɔ nous sommes aujourd'hui lundi. Ouais. Avec qui qu'on a comme ka kabako kuma de fɔ. Foyi tɛ ka fɔ dɔrɔn ko kalo ka don. Kɔrɔ foyi t'a la nin kɔ. Ouais, kalo ka don. Kalo ka don a banna. N'i ye dimanche ta. Dimanche u ma ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ouais. U ma ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche la. Ouais, parce que minnu bɛ dɔw bɛ tile bato. Olu ko dimanche ye tile ka don ye. Parce que tile bɛ wele anglais la ko vesan. Donc don bɛ wele ko day. Donc tile ka don Sunday. Ouais, ouais, ouais. N'i ye mardi ta. Mardi. I m'a ye hali Mali ko caman bɛ kɛ mardi. Ouais. Bon ni mɔgɔ minnu danaya sugu dɔ bɛ yen n'i b'o kɔnɔ. N'i ye mardi tɔgɔ lajɛ dɔrɔn i b'a ye kobilenw kɛra mardi. Ouais, ouais. Mardi. O tɔgɔ dalen don planète Mars de la. Bon Mars bɛ wele de ko the red planet. La planète rouge. Ouais. Donc o dɔn rouge yɛrɛ o bɛ kobilen yira. I ɲɛ b'a la. Ouais. Donc n'i k'i bɛ en physique o b'o wele ko la corrélation. Corrélation ni causalité tɛ kelen ye quoi. Donc corrélation an b'a ta comme mardi planète ye rouge ye. Donc o ni kobilenw bɛ bɛn dugukolo kan yan nɔ. Donc o ye corrélation ye dɔw bɛ se k'a faamuya. Dɔw bɛ se k'a la démontrer k'a kɛ tiɲɛ ye. Voilà, bɛ komi an to o domaine kɔnɔ. Donc n bɛ o yɔrɔ to yen. Donc ni tun y'an ka kalo tɔgɔ ye. Voilà, mais an bɛ se ka continuer k'a wele janvier kalo ni kalo ni kalo. N'o tɛ janvier qui vient de Janus o ye ala dɔ de tɔgɔ ye o. Ala min bɛ yen ni ɲɛda fila b'a la n'a b'u ka nafolomafɛnw garder a bɛ kunu ye a n'a bɛ sini ye. C'est tout. C'est vrai, ok. Voilà. Merci beaucoup Aziz. Hakili la lamɛnbagaw a ye faamuba sɔrɔ an ka nin